ani maliden fɛn fɛn bɛ wuli ka jɔ la bɛɛ ka foli bɛ yan an bɛ ɲɔgɔn bolo maliden fɛn fɛn cɛsirilen don k'aw bɛɛ lajɛlen fo an ka Asimi dɛmɛ an ka Mali dɛmɛ an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka ɲɔgɔn sen bila n'o kɛra an bɛɛ bɛ lafiya ne balimaw bi an sigikun ye mun ye armée monte en puissance armée monte en puissance jadisi fɛn fɛn tun bɛ naramara kɔnɔ i y'a faamuya b'a la n'o ye ne yɛrɛ fa ka dugu ye naramara jadisi fɛn fɛn tun bɛ yen an ka sɔrɔdasiw y'a bɛɛ kun ci ka bɛɛ dafara armée monte en puissance molobaliya o tɛ kɛ Mali la tuguni ka na an ka sɔrɔdasiw faga k'u bɛ taa ni sen fila ye o banna pewu wa sira bɛ kɛ k'an to nin cogo in na k'an to an bɛ ka taa nin cogo la jadisiw de bɛ ban n'u ye mɔgɔ kelen faga an ka sɔrɔdasiw la an bɛ mɔgɔ ba kelen faga olu la olu de ye perdant ye chaque fois olu de bɛ ka perdi olu de bɛ ka ban n'u taara jan da anw ka mɔgɔw ɲɛ ni mɔgɔ kelen de banana anw ka mɔgɔ la n'a y'a sɔrɔ jadisi 30 don walima jadisi 80 don bilahi an ka sɔrɔdasiw b'u bɛɛ kun ci k'u bɛɛ dafara jɔn de ye perdant ye aw b'a bila jagoya bilahi aw t'a bila de aw b'a fili de ne balimaw a jadisi minnu tun bɛ naramara la i y'a faamuya b'a la o ye labɛnw sabati ka taa jan da an ka sɔrɔdasiw ɲɛ i y'a faamuya b'a la ko b'an ka sɔrɔdasiw faga o y'a sɔrɔ n ka cɛ Modibo Kɔnɛ sigilen bɛ Isayi la n ka cɛ aradari b'a ɲɛkɔrɔ n ka cɛ a ɲɛ bɛ jadisiw la don ka bɔ ni taa ni ka segin ni labɛnw na n ka cɛ a ma kuma u fɛ o a ma kuma jadisiw fɛ jadisiw kɔni y'u labɛn waati min na k'u bɛ jan da an ka sɔrɔdasiw ɲɛ dɔrɔn n ka cɛ Modibo Kɔnɛ ye avion bila ka bɔ o kɔfɛ n ka cɛ ka sanpɛrɛn jigin u kan k'u bɛɛ kun ci k'u bɛɛ dafara jadisi 80 kɔ an y'o de faga nin kalo kɔnɔ wa jadisi fɛn fɛn tun bɛ munumunu na naramara kɔnɔ yen nɔ an y'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara u sera ka mɔgɔ kelen pe de bana an ka sɔrɔdasiw la mɛ jadisi fɛn fɛn tun b'o komini kɔnɔ jadisi fɛn fɛn tun b'o janfa la a si ma bɔ a la an ka sɔrɔdasiw y'a bɛɛ faga armée monte en puissance a ka bon hakili ma i y'a faamuya b'a la a kunu jadisiw tun bɛna anw ka sɔrɔdasiw faga i y'a faamuya b'a la ka duguw jɛni ka taa n'u sen fila ye mɛ bi o tɛ yen o anw de bɛ ka dimi don jadisiw la anw de bɛ ka jadisiw faga anw de bɛ ka wuli bi ka jadisiw ɲini i y'a faamuya b'a la k'u ka basi ka bɛɛ ci ka bɛɛ jeni ala ka barika don Asimi na ala ka si ni kɛnɛya di Asimi ma tellement k'an bɛ ka jadisiw faga fa donn'u bɛɛ la tellement k'an bɛ ka jadisiw bunte bilahi jadisiw yɛrɛ dama i y'a faamuya b'a la n'a y'a sɔrɔ jadisiw ye u bɛnn'a kan k'u ka taa dugu dɔ attaquer walima u bɛnn'a kan k'u ka taa jan da sira dɔ la u yɛrɛ dama n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ tan don bilahi hali ni fiɲɛ de wulila hali n'o ye ɲinan de mankan mɛn u yɛrɛ dama bɛ mugu ci ɲɔgɔn na tellement que fa donn'o la tellement que fa donna jadisiw la bilahi tellement que an ka sɔrɔdasiw bɛ ka jadisiw faga i y'a faamuya b'a la fo k'u kɛ fatɔw ye ni mɔgɔ dama wulila k'u bɛ taa jan da sɔrɔdasiw ɲɛ bilahi hali ni ɲinan de magara papier la ɲinan hali ni ɲinan magara papier de la bilahi u yɛrɛ dama bɛ marifa ci ɲɔgɔn na ye u yɛrɛ dama fana bɛ ka ɲɔgɔn faga ka bon hakili ma tellement qu'an y'u traumatiser quoi tellement que an ka sɔrɔdasiw bɛ ka digi kɛ jadisiw la u bɛɛ kɛra handicapé ye i y'a faamuya b'a la ɛrɛ Maroc bɔtɔ Maroc k'a bɛ taa pasasew jigi i y'a faamuya b'a la Mali kɔnɔ jadisiw minnu tun bɛ cɛncɛn sanfɛ u yɛrɛ dama ye marifa ta ɲɔgɔn kama u bɛ ka ɲɔgɔn susu u tana de avion mankan ye u tana de fiɲɛ mankan ye hali ni ɲinan de boli tɛ tɛmɛn'o kɛrɛfɛ i y'a faamuya b'a la u yɛrɛ dama sabu kɛ u yɛrɛ dama dalen to ɲɔgɔn na u kɛra fatɔw de ye quoi hali ɲinan n'a magara papier de la bilahi u yɛrɛ dama b'a wuli ɲɔgɔn na an ma foyi y'a la fɔlɔ bilahi aw t'a bila a b'a fili de mɔgɔ nɔgɔlen ala jugu mɔgɔ minnu to hali u kɔ ko i y'a faamuya b'a la kafiri mɔgɔ nɔgɔlen fɛn dɔnbaliw baganw banabagatɔw k'aw kɔnɔ fa dɔrɔgu la k'u k'u balimaw faga ka warini ta ka d'u ma i y'a faamuya b'a la k'u ka bila u ka jamana la aw yɛrɛ b'a dɔn aw tɛna bɔ ko min na ni ne ye n sigi ka jadisi ninnu lajɛ ka dabalibanko don kɔ Asimi bɛ ka avion san aradari b'an bolo armée monte en puissance e tɛ nin kojugu in dabila i ka t'i ka bagan gɛn walima i ka t'i ka sɛnɛ kɛ walima i ka sigi fa n'i ba kɔrɔ mais handicapé total don banabagatɔ don ta de tiɲɛna c'est pour cela k'u bɛ ka marifa ta k'u bɛ maliyɛnw faga u dun b'a dɔn maliyɛn tɛ se ka faga tuguni dimi tɛ don maliyɛnw na tuguni an ka kan tɛ se ka jeni tuguni mais ninnu ye handicapé total de ye quoi mais an bɛ k'u bɛɛ siya la tuguni n'u ye mɔgɔ kelen
mɔgɔ faga tɛ dɛ n'u ye mɔgɔ kelen bana anw ka mɔgɔ la bi la an bɛ mɔgɔ 100 de faga o la n'u taara jan da anw ka mɔgɔw ɲɛ i y'a faamuya b'a la hali ni kala ye anw ka sɔrɔsi kelen de ye o tɛ se k'an ka mɔgɔ yɛrɛ faga tuguni o hali ni kala y'an ka sɔrɔsi kelen de wagasi bilahi an bɛ san kami de jigin o kan tasuma kami ka jigin o kan bilahi k'u bɛɛ i y'a faamuya b'a la k'u bɛɛ siya la tunu sisan o laban i y'a faamuya b'a la hali ni ere Maroc de bɛ ka bɔ Maroc k'a bɛ taa pasasew jigin Mali kɔnɔ n'u kɔni avion mankan mɛn dɔrɔn i y'a faamuya b'a la n'a y'a sɔrɔ u yɛrɛ dama sigilen bɛ yiri kɔrɔ walima u yɛrɛ dama dogolen bɛ yɔrɔ dɔ hali n'u ye avion de mankan mɛn u yɛrɛ b'a wuli ɲɔgɔn na ye ka ɲɔgɔn faga u yɛrɛ fana bɛ ka ɲɔgɔn faga bi a ka bon hakili ma u yɛrɛ alasimi ala ka barika don asimina bilahi jadisiw kɛra handicapés ye bilahi jadisiw kɛra handicapés ye hali n'u ye fiɲɛ ci kan de mɛn i y'a faamuya b'a la n'a y'a sɔrɔ u yɛrɛ dama bɛ moto la k'o bɛ taa jan da an ka mɔgɔw ɲɛ u yɛrɛ dama bɛ tila ka ɲɔgɔn faga ala ka barika don asimina bilahi jadisiw traumatisera quoi bilahi u yɛrɛ dama an ka mɔgɔ tɛ ka s'u ma foyi i y'a faamuya b'a la depuis drone ninnu sanna drone ye sanpɛrɛn jugu kan i y'a faamuya b'a la ka mɔgɔ joli faga janvier kalo la depuis o kɛra ni jadisiw ye i y'a faamuya b'a la hali ere Maroc i y'a faamuya b'a la a tagatɔ minɛnw jigin n'a y'a sɔrɔ u yɛrɛ dama sigilen don o bɛ marifa ci ɲɔgɔn na n'a y'a sɔrɔ u dalen don i y'a faamuya b'a la u bɛ wuli ɲɔgɔn kama ça veut dire k'u kɛra fatɔw ye quoi u kɛra komi fatɔ julafini fiɲɛ b'a fara yɛrɛ b'a fara jadisiw ta kɛra o de ye jadisiw kɛra komi fatɔ julafini fiɲɛ b'a fara a yɛrɛ b'a fara wa jadisiw yɛrɛ dama de bɛ ka ɲɔgɔn faga bi hali an tɛ ka s'o ma tellement que Asimi ye fa don o la quoi tellement que Asimi ye fa don o la hali o don an ka sɔrɔsiw taara bɔ jadisi baden de salen kan i y'a faamuya b'a la u yɛrɛ dama bɛ ka mugu ci ɲɔgɔn na tellement que n'o ye avion mankan mɛn n'o ye fiɲɛ ci kan mɛn n'o ye ɲinan tɛmɛtɔ ye ni mangani bɔra u kɛrɛfɛ dɔrɔn paf u yɛrɛ dalen tɛ ɲɔgɔn na u b'a wuli ɲɔgɔn na ye a sera nin bɛɛ ma e sarala de k'i ka taa mɔgɔw faga o wari i tɛna dun a tɔ tɛna kɛ e ɲɛna cɛ i t'a bila depuis waati min na aw bɛ yɛlɛ moto sanfɛ i y'a faamuya b'a la mɔgɔ 100 k'aw ɲɛsin dugu ma ka t'aw jɛni o tɛ se ka kɛ tuguni depuis waati min na a bɛ lɛtiri ci duguladenw ma k'u ka dugu bila k'aw bɛ n'u faga o tɛ se ka kɛ tuguni mɔgɔ 10 tɛ se ka tugu ɲɔgɔn kɔ aw denw jigi Asimi sigilen bɛ Bamako i y'a faamuya b'a la a ka palais kɔnɔ a ɲɛ bɛ Mali bɛɛ image la a ɲɛ bɛ Mali bɛɛ la komi ne sigilen filɛ ka téléphone na ɲɛ bɛ Zeska Mete la ɲɛ bɛ i y'a faamuya b'a la Mise Touré la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ a ɲɛ b'a bɛɛ la Mali bɛ Asimi ɲɛkɔrɔ o cogo de la o don wulila k'u bɛ taa jan da an ka mɔgɔw ɲɛ Naramara la Modibo Kɔnɛ sigilen bɛ EC la i y'a faamuya b'a la communication bɛɛ b'a bolo radar b'a ka fɛn kɔnɔ a ɲɛ bɛ jadisiw la don ka bɔ la a ye avion tigiw bila ka taa b'u kɔfɛ k'u bɛɛ jangalen bɛ kari ka bɔ yen anw de bɛ k'aw faga dɔrɔn mais n'an bɛ ka taa nin cogo la cɛw de bɛ ban a y'a bila Faransi yɛrɛ tɛ yen tuguni an y'olu gɛn mɔgɔ minnu tun bɛ k'aw financer se t'olu ye tuguni mɔgɔ minnu tun bɛ ka fɛn d'a ma olu sen tɛ se ka don yen mais a y'a bila k'aw donni jigi fo k'aw kɛ fatɔ ye i bɛ c'est à dire que i tagamatɔ kungo kɔnɔ i bɛ bɔ jadisuw de kan jadisiw u yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn faga tellement k'u ta tiɲɛna quoi n'u ye mankan fitinin bɛ dɔrɔn u bɛ ɲɔgɔn faga a sera o bɛɛ ma depuis an ye drone san drone ye gosiliko kelen de kɛ ka farapu kelen de da jadisiw kan n'u ye mankan mɛn dɔrɔn u yɛrɛ b'a wuli ɲɔgɔn na n'u ye hali fiɲɛ ci kan mɛn dɔrɔn u bɛ mugu ci ɲɔgɔn kan a sera nin bɛɛ ma mais handicapés don banabagatɔw don ala y'u da ta tiɲɛ de kama bilahi n'an ye cɛ o cɛ faga ka tila ka i ka denbaya nafigiw ye parce que o don an y'u faga Moti mara la an ɲɛ bɛ u ka denbaya dɔw la olu bɛ kasi la olu somɔgɔw de fagara jadisiw ma faga cɛ n'an ye marifa ye cɛ o cɛ bolo i y'a faamuya b'a la an b'i kun ci k'i dafara hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tilen an ka sɔrɔsiw tɛ lagalagatɔ ye dɛ k'o bɛ population faga o bɛ de ka population lakana ani mɔgɔ min balima bɛ jadisi dɛnya la n'an y'o faga k'a bɛ tila ka wuli ka taa kasi parce que an ye jamakoloni dɔ ye a video bɛ ka tɛrɛn whatsapp groupe sanfɛ an ka sɔrɔsiw ye jadisi kulu dɔ faga Moti mara la an ɲɛ bɛ o escroc den ninnu na olu bɛ k'aw yɛrɛ kɛ komi i y'a faamuya b'a la jadisiw ma faga olu cɛw de fagara olu balimaw de fagara or que mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka faga Mali kɔnɔ bi a bɛɛ jadisi de marifa de b'a bɛɛ bolo a bɛɛ bɛ janfa la an ka sɔrɔsiw tɛ lagalagatɔ ye handicapé tɔ i y'a faamuya b'a la u bɛ ka bɛɛ kɔlɔsi dugu kɔnɔ
marifa mana ye mɔgɔ bolo mɔgɔ fɛn fɛn mana tiɲɛni kɛ n'an ka sɔrɔsiw y'a sɔrɔ u b'a tigi faga kana dan ka kasi dɛ kasi fo i ɲakili fila ka bin dugu ma wa n'an y'a muso sɔrɔ walima denmisɛnnin sɔrɔ ko b'o nafigi dɛnya la Mali kɔnɔ an b'aw bɛɛ kun ci k'aw bɛɛ da fara aw cɛw bɛ marifa ta ka taa aw balimaw faga su fɛ jadisiw c'est que o ni duguladen dɔw de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an y'a fɔ a mɛnna jadisiw ninnu bɛ dumuni kɛ dɔw de ka salon kɔnɔ o bɛ si dɔw de ka so i y'a faamuya la n'olu si jugu ninnu fagara i bɛ mɔgɔlankolon dɔw de ye kasi la ko jadisi ma faga dɛ population ma faga jadisi ma faga marifa b'a bolo sɔrɔdasi tɛ foyi tɛ o bɛ ka mɔgɔw attaquer o bɛ ka taa bin mɔgɔw kan n'olu fagara i bɛ nafigi dɔw de ye k'olu bilahi n'an ye muso minɛ a la ni denmisɛnnin fɛn fɛn minɛ o nafigi denya la bilahi a b'aw si kɛ kaso la ye an ka sɔrɔdasiw bɛ mɔgɔ fɛn fɛn faga jadisi don an ka sɔrɔdasiw bɛ mɔgɔ fɛn fɛn faga mɔgɔ jugu don an ka sɔrɔdasiw bɛ de ka population lakana u kunkolo b'u kanda la renseignement bɛɛ b'u tɛgɛ kɔnɔ n'i y'a ye o ye mɔgɔ fɛn fɛn kun ci ka dafara mɔgɔ jugu don ne si jugu fana ko i bɛ kaso nɔfɛ i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ kaso la a tɛ marcher voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen ne balimaw Alassane Dramane Ouattara dara wulila anw ye kɛlɛ sugu bɛɛ kɛ yan mais Ivoiriyɛnw tun bolo ko anw ye Alassane jugu de an tun tɛ Alassane jugu ye dɛ walahi an bɛ fɛ Alassane ka kɛ komi Asimi cogo i y'a faamuya b'a la k'a tɛgɛ bɔ tubabuw bolo a k'a tɛgɛ di a yɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw ma k'a tɛgɛ di Asimi ma ka Afiriki ka bonheur ɲini Ivoiriyɛnw y'an faw nɛni yan ka an baw nɛni yan tubabuw filɛ nin ye o tigɛra Alassane na Alassane ma se k'u ka affaire ɲɛnabɔ u ye Alassane bila k'a ka Asimi bɔ fanga la Alassane ma se u ye Alassane bila ko Burkina k'a ka jan da Burkina ɲɛ Burkina kana kɛ komi Asimi cogo Alassane Dramane Ouattara dara wulila la a dɛsɛra pewu tubabuw y'a dɔn ko nafa t'a la tuguni a tɛ se ka paga dilan aw bɛ ka bɔ n'a ka secrétaire ye bi ko Alassane Dramane Ouattara k'a ye miliyari 90 i y'a faamuya b'a la de euro miliyari 90 ko Alassane y'o de suɲa ko ka taa n'a ye Maroko jamana la bon ni tubabuw y'i utiliser bon o bɛ tila ka nin de k'i la quoi o de la an bɛ k'a fɔ Afiriki ɲɛmɔgɔw ye ninnu tɛ hadamaden jɛɲɔgɔn ye i n'u mana jɛ ko o ko de la bilahi o laban bɛ tila k'a fɔ o mana bɔ i ka ko kalama bilahi o b'a lakali n'o y'a sɔrɔ i sigilen b'i bo kunna bilahi o b'a fɔ an bɛ ka nin de fɔ an ka cɛkɔrɔbaw ye k'u ka kɛ Asimiw ɲɔgɔn ye o de bɛ laban o de ye tiɲɛ ye wa hɛrɛ b'o de kɔfɛ Ivoiriyɛnw y'an kɛ mɔgɔ jugu ye yan wa filɛ nin u jɛɲɔgɔnw terikɛ ye Alassane Dramane Ouattara Faransi médiaw de bɛ k'a fɔ bi Faransi médiaw de bɛ k'a fɔ bi ko Alassane Dramane Ouattara dara wulila k'a ye Ivoiriyɛnw ka impôt suɲa ka Ivoiriyɛnw ka wari suɲa i y'a faamuya b'a la miliyari 9 milliards d'euros ko ka taa bila Maroko banque kɔnɔ ba filɛ i y'i fa di mɔgɔ minnu ma k'i ba di mɔgɔ minnu ma k'i ka jamana di mɔgɔ minnu ma olu le filɛ nin ka bili contrôle la o ni mɔgɔ foyi ma jɛ n'o ma tila ka bili contrôle la Blaise de tun bɛ jadisiw bisimila Burkina Blaise o ye Blaise nɛgɛ k'a kɛ jadisiw ka président ye ka Blaise nɛgɛ k'a kɛ jadisiw ka ɲɛmɔgɔ ye don min na coup d'état kɛra Blaise la Blaise ko k'a bɛ taa Faransi ko Faransi ye a ko k'a bɛ taa Faransi ko abada ninnu ye mɔgɔ jɛɲɔgɔn ye a ye k'aw ka jamana fɛ ka k'aw ka jamana kɔnɔdenw fɛ hali n'aw sara k'aw to sira kan bilahi aw bɛ don alijinɛ kɔnɔ mais n'a ye ninnu de kɛ Ala ye ninnu ka ko tɛ laban c'est que ninnu ka ko bɛɛ ye nkalon de ye wa fɛn min mana sigi nkalon kan a y'a faamuya b'a la a ko ye malo de ye wa Afiriki ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ n tɛgɛ bɛ Faransi bolo an bɛ k'u critiquer nin de la an bɛ k'u i y'a faamuya b'a la u dɔgɔya nin de la u ka hakili sɔrɔ u k'u tɛgɛ bɔ Faransi bolo kan k'u ka jamana fɛ hɛrɛ b'o de kɔfɛ mais o tɛ k'anw faamuya Ivoiriyɛnw u ka mercenaires minnu donna Mali kɔnɔ ne y'a jateminɛ Ado yɛrɛ nɔ tɛ o Ado nɔ tɛ tubabuw de b'a kɔfɛ parce que Asimi dimi don o la depuis Asimi nana u ka hɛrɛ tigɛra Asimi tɛ k'u musalaha u ye sira ka Ado de nɛgɛ ka taa mercenaires dilan Côte d'Ivoire k'u bila k'u kana Asimi bɔ fanga la an y'o kuma de fɔ Ivoiriyɛnw y'an faw nɛni k'an ba nɛni Ado tɛ mɔgɔ jugu ye Ado tɛ nin mais u bɛ se Ado de la u bɛ se k'ale de manipuler ale muso de fara Ado b'u tɛgɛ kɔnɔ de quoi n'an y'o kuma fɔ an fa bɛ nana an ba bɛ nɛni bon bi o tɛ ne ka
ka adu ka kojugu fo adu ye suɲɛni minnu kɛ n'o ye Alassane Dramane Ouattara o tɛ ne k'a bɛɛ fɔ i yɛrɛ bɛɛ di mɔgɔ minnu ma olu de sigilen b'u ka plateau sanfɛ k'u ye i y'a faamuya 9 milliards de euros 9 milliards de euros bilahi i b'a kɛ biriki ye fo sankolo la bilahi a bɛ se 9 milliards de euros c'est fɔ tɛ dɛ 9 milliards de euros bilahi machine b'a tigɛ fo machine yɛrɛ bɛ tila ka tiɲɛ 9 milliards de euros machine b'a tigɛ i y'a faamuya wala fo machine bɛ sofɛ fo moteur yɛrɛ bɛ jɔ tellement k'a ka ciya quoi bon a filɛ nin tellement que an ka ɲɛmɔgɔ ninnu ye banabagatɔ de a ye kɛ komi Asimi cogo a ye Ala minɛ hali n'a y'a sɔrɔ a ka kojugu de b'u bolo n'aw kɛra a ka jamana fɛ u kana dan k'a ka kojugu bila dɛ bila jamana kɔnɔdenw bɛ ça veut dire que u b'aw sutura quoi u b'aw sutura hali n'a y'a sɔrɔ aw julankolon de b'u bolo aw delila ka faso nafolo suɲɛ aw delila ka faso janfa bilahi n'aw ye hakili sɔrɔ i y'a faamuya b'a la ka segin aw kɔfɛ ka kɛ jamana fɛ ka jamana ka hɛrɛ ɲini jamana kɔnɔdenw bɛ yafa mais o bɛ tubabuw kɔ komi wulu na kokala ni tubabuw ko ka kolo d'u ma o ta mais u ɲa mana da tubabuw kan dɔrɔn i b'a la kari k'u ɲa dara mɛlɛkɛw de kan bon a filɛ nin Alassane ka Mali janfa k'Afiriki bɛɛ janfa ka CEDEAO manipuler i y'a faamuya b'a la ka fɛn bɛɛ kɛ tubabuw ye o tubabu kelen ninnu de sigilen b'u ka médiaw la ko Alassane i y'a faamuya b'a la jamana kɔnɔdenw ka nafolo suɲa ko ka taa bila Maroc banque kɔnɔ 9 milliards de euros o tɛ nin ye sisan ka tellement que u tigɛra Alassane na Alassane ma se k'u ka baara kɛ sisan o bɛ fɛ ka jamana kɔnɔdenw de la fitinɛ k'u bila Alassane na ka na ni guerre civile Côte d'Ivoire kɔnɔ ka Ivoiriens bila ɲɔgɔn na o de sira filɛ nin ye parce que olu ka baara bɛɛ ye nin de c'est pour cela qu'an ko k'aw kana k'u fɛ mɔgɔ jɛɲɔgɔnw tɛ hɔrɔnw tɛ danbe t'u la u tɛ Ala dɔw tɛ siran olu b'u ka nafa dɔrɔn de ɲini ni ma se k'u ka baara kɛ dɔrɔn ka tiɲɛ u n'i jɛra fɛn fɛn de la u n'i ye fɛn fɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ u b'a bɛɛ lakali an bɛ nin de fɔ masakɛ kolon ninnu ye a ye hakili sɔrɔ ten sa a ye ninnu to yen a y'aw tɛgɛ bɔ ninnu bolo k'a ka jamana fɛ u tɛ anw lamɛn bi denmisɛnninw tɛ mɔgɔ bonya dɛ bi denmisɛnninw da ka bon dɛ u da ka farin non an bɛ k'aw yɛrɛ ka kɛlɛ de kɛ bilahi an bɛ k'aw yɛrɛ ka hɛrɛ de ɲini an bɛ fɛ aw ka lafiya de k'aw to ninnu kɔ lafiya t'a kɔfɛ k'aw to ninnu kɔ a kɔ ye malo de ninnu ni mɔgɔ si ma jɛ n'a da jara i la o ni mɔgɔ si ma jɛ n'a da jara i la bilahi o ni mɔgɔ fɛn fɛn jɛra bilahi a bɛɛ malola a bɛɛ ta tiɲɛna a bɛɛ halakira mɔgɔ fɛn fɛn y'a ba di ninnu ma k'a fa di ninnu ma k'i ka jamana ci k'a di ninnu ma a bɛ min u bɛɛ ta tiɲɛna u bɛɛ kɛra kɔnɔ ye Maliki Konate filɛ nin ye ka maliyɛnw faga Mali sekɛrɛ k'a di tubabuw ma u laban mana fɔ k'o bɛ baara fɛn fɛn na ko ni Maliki Konate de bɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ninnu tɛ mɔgɔ jɛɲɔgɔn ye ninnu tɛ mɔgɔ kɔkɛ ɲɔgɔn ye Alassane Dramane Ouattara nin dossier min bɔlen filɛ nin ye i bɛ cogo di bi da b'i ye sunɔgɔ t'i ye dossier min bɔlen filɛ nin ye k'a fɔ Alassane ye jamana kɔnɔdenw ka impôt suɲa 9 milliards de euros ko ka taa bila Maroc banque kɔnɔ i bɛ cogo di bi i jɛɲɔgɔn de bɛ ka bɔ nin ye i teriw de bɛ ka bɔ nin ye i y'i faso labila mɔgɔ minnu olu de bɛ ka bɔ nin ye nkalon kɔ ye malo de ye a y'a kɛ Ala kama k'a kɛ Asimi ɲɔgɔn ye k'a kɛ Ibrahim Traoré ɲɔgɔn ye k'a kɛ Dumbuya ɲɔgɔn ye hɛrɛ b'o de kɔfɛ o tɛ se ka pan k'i la en tant k'i ka jamana kɔnɔden fanba bɛɛ lajɛlen b'i fɛ i y'a faamuya wala ninnu tɛ se ka pan kɛ wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ a filɛ nin ye mun de sisan o y'i utiliser comme torchon k'i utiliser i y'a faamuya b'a la komi nɛgɛso ka tila k'i fili kɔjala kan i y'a faamuya i ye fɛn bɛɛ d'u ma mais olu y'i bila baara fila de la k'i ka Asimi bɔ fanga la i dɛsɛra o la k'i ka janda Ibrahim Traoré ɲɛ o kana kɛ komi Asimi ɲɔgɔn Alassane dɛsɛra nin ko fila de la sinon mercenaire ninnu ka ko a y'o ko dilan u donna Mali yɛrɛ kɔnɔ mais a dɛsɛra ko fila de la o ko nafa t'a la an ka bɔ n'a ka secret ye an ka Ivoiriens bila la ninnu ka ko bɛɛ de ye nin ye mɔgɔ jɛɲɔgɔn tɛ hɔrɔnw tɛ silamɛw tɛ u tɛ Ala dɔn olu bɛ diɲɛ dɔrɔn ça veut dire que diɲɛdenw do quoi u mɔgɔ minnu tɛ Ala dɔn u tɛ kira dɔn u tɛ miiri u tɛ sali u tɛ sun hinɛ t'u dusukun na e mana taa olu kɛ jɛɲɔgɔn ye o kɔ ye malo de ye bon Alassane filɛ nin 9 milliards de euros ni Ivoiriens ye nin bɛ sa o dusu bɛ tiɲɛ Côte d'Ivoire baara tɛ yen sira tɛ yen kɛnɛya tɛ yen foyi foyi tɛ yen bon e ka nin wariba bɛɛ ta fantanw ka wari
ka t'o bila Maroc banque kɔnɔ 9 milliards d'euros ne m'a fɔ dɛ i teriw de y'a fɔ i ni mɔgɔ minnu bɛ cɛ la olu de y'a fɔ parce que i tɛ se k'u ka baara kɛ tuguni o bɛ ka bɔ n'i ye o bɛ k'i labila o bɛ k'i janfa ma filɛ nin ye aw bɛ se ka mun kɛ Asimi na bi Asimi min nana k'i ɲɛsin tiɲɛ ma ka k'a ka jamana fɛ ka jamana hɛrɛ ɲini ka tubabuw gɛn o tɛ nin ye kasi la Asimi nɔfɛ o bɛ kasi sugu Asimi an ka telefɔni ta sa Asimi ko ka d'an ye Asimi tɛ k'u bo visé olu de bɛ girin na Asimi nɔfɛ Asimi mago t'o la n'i ye ninnu bila k'i ka jamana ta bilahi hɛrɛ b'o de kɔfɛ o bɛ tila k'i bonya mais n'i kɛra ninnu fɛ walima n'i ye ninnu bonya bilahi o b'i dɔgɔya de Alassane filɛ nin a kɛra kɔnɔ ye sigiyɔrɔ t'a la hari Alassane hakili tun bɛ 4 mandat min na i y'a faamuya b'a la faransɛw tɛna temps d'i ma tuguni parce que i tɛ se k'u ka baara kɛ o bɛ mɔgɔ de ɲini min bɛ se ka Côte d'Ivoire ci walima ka Afrique ci k'u sago kɛ mais i tɛ se voilà o ko filɛ nin malo an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen ne balimaw an bɛ min fɔ maliyɛnw ye ne y'a fɔ yan n ka video bɛɛ la n b'a fɔ yan n ko élection tɛ kɛ Mali kɔnɔ élection a tɛ kɛ Mali kɔnɔ élection kɛ kun ye ka mɔgɔ ɲɛnama ɲini ka na n'a ye pouvoir la mɔgɔ ɲɛnama bɛ yen déjà n'o ye Asimi Goïta jigitigiw masa le 5 colonel a bɛɛ ye hɔrɔn de ye danbe b'u la depuis u jɛra don min na u ma bɔ ni ɲɔgɔn ka secret ye u ma ɲɔgɔn labila jɛkulu caman sigira Mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la IRD RPM olu bɛɛ bɛ tribunal la u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɔbila la u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn janfa la u bɛɛ bɛ ka bɔ ɲɔgɔn ka secret ye mais ninnu filɛ nin ye san 2 u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bɔ sɔrɔdasi ninnu bilahi an ma deli k'a mɛn i y'a faamuya b'a la ko Njaw ye nin kɛ Asimi na walima Asimi ye nin kɛ Njaw la walima Modibo Konɛ ye nin kɛ nin na an ma deli k'a mɛn u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ ɲɔgɔn sutura hali u ka c'est à dire u bɛ hali n'u kɛlɛla de u bɛ ɲɔgɔn sutura a tɛ bɔ kɛnɛ ma ni ɲɔgɔn hɔrɔn ma na Mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ne b'a fɔ n ka video bɛɛ kɔnɔ n ko an bɛɛ da ka bɛn a kan an bɛɛ ka kuma kan ko Asimi kana fanga bila élection kana kɛ parce que constitution ye jamana kɔnɔdenw de ye jamana kɔnɔden fanbaw mana sɔn ko min ma o de ye constitution o de ye tiɲɛ ye bɛɛ kan k'o de labato i y'a faamuya b'a la jamana kɔnɔden fanba majorité mana fɔ ko Asimi ka to yen i y'a faamuya b'a la CEDEAO kana dan ka kɛ mɛlɛkɛ ye CEDEAO ka kɛ furahunɛ yɛrɛ ye pa paga tɛ bɔ a la pa paga tɛ bɔ a la Ala ni anw ka wuli ka jɔ a n'anw ka tiɲɛtigiya a n'anw ka barikadenya a n'anw ka hɔrɔnya Segu cɛkɔrɔbaw y'u sen don a la u y'u da don a la Segu cɛkɔrɔbaw ko élection tɛ kɛ Mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la a tɛ kɛ bi a tɛ kɛ sini n'a kɛra dɔrɔn fo olu da jɔlen ma u y'u ka samara don u sen na Segu alimamiw 2000 kɔ Segu dugutigi bɛɛ farala ɲɔgɔn kan Segu alimami bɛɛ farala ɲɔgɔn kan Segu maa ɲɛnama bɛɛ farala ɲɔgɔn kan i y'a faamuya b'a la ko élection tɛ kɛ Mali kɔnɔ Asimi de bɛ to fanga la u ma dan o ma dɛ u y'u ka samara don u sen na k'u ka mobili ta ka taa fo Nioro du Sahel ka taa Asrafu Sirafa fɛ Serifu de Nioro i y'a faamuya b'a la diinɛ ɲɛmɔgɔ min tɛ janfa dɔn diinɛ ɲɛmɔgɔ min tɛ filankafo dɔn diinɛ ɲɛmɔgɔ min tɛ kalabanciya dɔn diinɛ ɲɛmɔgɔ min tɛ politiki la diinɛ ɲɛmɔgɔ min ta tɛ wariko ye diinɛ ɲɛmɔgɔ min b'a bɔ a yɛrɛ kun ka don faso la Asrafu Sirafa Serifu de Nioro i y'a faamuya b'a la Segu maakɔrɔba dɔɔnikɛlaw i y'a faamuya b'a la diinɛ ɲɛmɔgɔw u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan dugutigiw ka taa ɲɔrɔnbu ye fɛ kuma kelen cɛ min bɛ fanga la a ka to yen élection kana kɛ wari min bɛ don élection na a ka don ji la wari min bɛ don élection na a ka don sira la an kana n'an yɛrɛ bila retard la u taara o de fɔ bu ye k'a fɔ ko élection ka kɛ nin bɛɛ retard de i y'a faamuya o la wari ka cɛ ka taa nin kɛ ka taa nin kɛ o bɛɛ ka dabila Asimi ka kɛ continuité a ka taa n'a ye baara waɲa ka ɲi Segu makɔrɔbaw u taara nin de fɔ Asrafu Sirafa ye ne b'a dɔn Asrafu Sirafa tɛ bɔ o jigi kɔrɔ Asrafu Sirafa bɛ sɔn o ta ma ayiwa ni Asrafu Sirafa Serifu de Nioro sɔnna Segu cɛkɔrɔbaw ta ma ka fara anw kan baara banna pewu élection tɛna kɛ Mali la bilahi ni bu ye sɔnna ka fara Segu diinɛ ɲɛmɔgɔw kan ka fara Mali population kan CEDEAO kana dan bofara la dɛ bilahi foyi t'an bɔ yen parce que n'o ko k'u b'an bali o la dɔrɔn kɔrɔ kɔ bɛ fɛ ka Maliyɛn bɛɛ de faga n'o ko k'o bɛ anw bali nin na u tɛ se yɛrɛ jamana kɔnɔdenw mana sɔn ko Asimi élection tɛ yen CEDEAO ka dɔgɔ u ka misɛn Faransi kɔni tɛ o bɛɛ ka misɛn anw de t'an ka jamana ye a ka d'an ye cogo min na an b'a kɛ ten Ala ka barika don Segu cɛkɔrɔba la Ala ka barika don Buye la an b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ Ala kama kira kama
an bɛɛ ka nin fɔ sanga ni waati bɛɛ ka don bɛɛ kunna an musow an denw an ka kabilaw an ka duw an ka duguw an ka kominiw an ka serikiliw ka don bɛɛ kunna k'a fɔ bɛɛ ye bɛɛ k'i labɛn bɛɛ ka kuma kɛ bɛɛ ka wuli ka jɔ kɛ bilahi n'an ko k'an bɛ élection de kɛ o ye an bɛ sanke an bɛ ka tagama ka segin Asimi kana élection yɛrɛ kana kɛ Kamara ka to ministre de défense la Modibo Konɛ ka to essai la comment ça s'appelle Wage ka to fɛn na cɛ tɔgɔ Njaw ka to assemblée présidentielle la an ka taa ten baara wanya ka ɲi o ni force changement mɔgɔ fana k'u bolo di ɲɔgɔn ma politicien minnu y'a faamuya b'a la n'u ye faso ci olu ka minɛ k'u don wo la mɔgɔ minnu ye kɛlɛ kɛ ko yɛlɛma Asimi k'olu bɛɛ ta politiciens da ka bɔ an ka ko bɛɛ la ka ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ an bɛɛ ka nin kuma k'an ka nin kɛlɛ kɛ nin de ye hɛrɛ ye nin de ye tiɲɛ ye nin de bɛ laban n'an ko ko non an kana temps perdu tuguni élection yɛrɛ kɛ kun ye mun de ye ka halala den k'o ɲini k'o bila jamana kun na muso ɲuman den k'o ɲini k'o bila jamana kun na hɔrɔn mɔgɔ min b'a ka jamana fɛ k'o ɲini k'o bila jamana kun na an y'o sɔrɔ déjà an bɛ taa mun élection na n'an taara élection na o kɔrɔ ko barika tɛ jamana kɔnɔdenw na ne dun b'a dɔn barika bɛ an na Segu diinɛ ɲɛmɔgɔ y'u bolo ɲɛsin yɔrɔ dɔ tile bɔra o ye kuma fɛn fɛn fɔ Ala y'a to ta la parce que u ŋaniya tɛ fila ye kelen don maliyɛndenw ka lafiya bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ Segu cɛkɔrɔba a n'a musokɔrɔba u ŋaniya ye nin dɔrɔn de ye a min ye bu ye fana ye ŋaniya fila t'a la Mali ka segin a danbe kɔnɔ bɛɛ ka lafiya a n'olu bɛɛ sɔnna ka fara an kan nin y'anw ka kɛlɛ de a mɛnna an bɛ nin fɔ don o don élection kana kɛ Asimi ka to yen ni Segu cɛkɔrɔbaw y'o faamuya ani buye ninnu y'o faamuya ko élection kana kɛ ko Asimi ka to yen marifa bɛ ka san ji bɛ ka di mɔgɔw ma dunkafa bɛ ka sabati kɛnɛya bɛ ka sabati an ka terrain bɛ na wuli min ye kɔma taxi ye politiciens ye fɛn fɛn tiɲɛ ni mɛlɛkɛnin bɛ k'a bɛɛ dilan politiciens ye fɛn fɛn kari a bɛ ka bɛɛ wuli ka jɔ a sen kan an bɛ taa mun élection de la Ala kama can ne b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ Ala kama kira kama nin ka kɛ an bɛɛ taabolo ye i bɛ video kɛ o i tɛ video kɛ o i y'a faamuya o la an bɛɛ ka nin kɛ i y'a faamuya o la komi ashhadu an la ilaha illallah ka nin k'an kumakan ye ka nin k'an ka yirijuli ye ka don an denw kunna ka don an faw kunna ka don an baw kunna k'a fɔ an ka gɛrɛnw kɔnɔ an bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka nin sabu Segu cɛkɔrɔbaw bɛ sira min kan ni Asrafu Sirafa an bɛɛ ka tugu ko an bɛɛ k'u dɛmɛ an bɛɛ ka nin kuma de fɔ wa an bɛɛ ka nin ŋaniya de ta élection kana kɛ Asimi ka to yen élection ye molobaliya de ye sa élection molobaliya don mais c'est ça an ka élection kɛ kun ye mun de ye ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se ka jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ ɲini mɔgɔ bɛ a bɛ ka jamana kɔnɔ an bɛ taa min bilahi malɛw ni n b'a dɔn o bɛ k'a fɔ ko droit de y'a fɔ dɛ constitution de y'a fɔ dɛ nin de y'a fɔ constitution ye jama fanba de ye i y'a faamuya b'a la constitution ye jamana kɔnɔden fanba de ye ni jamana kɔnɔden fanba bɛɛ ko min tɛ kɛ o tɛ kɛ ka taa miliyari dɔ élection na nin ka kɛ nin an mago tɛ élection na Segu cɛkɔrɔba ye kuma min fɔ Ala ka barika don a la Segu cɛkɔrɔba ye wulikajɔ min kɛ ka taa buye fɛ ko élection kana kɛ Mali kɔnɔ an b'a ɲini masa Ala in fɛ Ala min tɛ sunɔgɔ Ala min tɛ gingo Ala min ɲɛ bɛ bɛɛ dusukun na Ala min ɲɛ bɛ bɛɛ ŋaniya la a bɛɛ bɛ ka kɛ Ala min ɲɛna se bɛ Alaba min ye Ala an b'a ɲini fɛ ŋaniya min bɛ Segu cɛkɔrɔbaw la ŋaniya min bɛ anw na Ala an b'a ɲini fɛ bilahi ka anw ka ŋaniya in sabati anw ka ŋaniya in Asimi ka to fanga la élection kana kɛ foyi élection ye temps perdu de élection kɛ kun c'est à dire CEDEAO mɔgɔ minnu b'a la élection ka kɛ dɔ wɛrɛ tɛ dɛ Mali kana di jɔnden dɔ ma a ka Mali ta tuguni ka taa di Faransi ma Ala an b'a ɲini fɛ Asimi ka to fanga la CEDEAO ka dɛsɛ Faransi ka dɛsɛ c'est à dire mɔgɔ si kana se ka ko foyi de bɔ nin ko in na a ka to anw ta la a ka kɛ anw ta ye ŋaniya min bɛ anw na Asimi ka to fanga la CEDEAO mɔgɔw i y'a faamuya b'a la ka Ala ka to ka ɲina Mali kɔ comment ça s'appelle Faransi ka ɲina Mali kɔ bɛɛ ka dɛsɛ Asimi ka to fanga la ka kɛ anw ka sanu bereni ye ka kɛ i y'a faamuya b'a la anw jigi ye ka kɛ anw faso jɔbaga ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ni ŋaniya dɔrɔn de bɛ anw na élection kana kɛ bi a kana kɛ sini Asimi ka to yen o de ka di anw ye n b'a dɔn fana Ala b'a to o la Ala fɛn min ka di anw ɲɛ bi maliyɛn fanba bɛɛ o ye de Asimi ka to yen élection kana kɛ a ka taa n'a ye baara wa ɲa ka ɲi Ala yɛrɛ ko n'i bɛ sira ɲuman kan
i b'a mɔgɔ min bɛ sira ɲuman kan i b'a tigilamɔgɔ dɛmɛ Asimi bɛ sira ɲuman kan ko ka di anw ye anw b'a fɛ a bɛ k'anw jigi tugu a bɛ k'anw jigi fa a bɛ ka i y'a faamuya b'a la anw ka hakɛ di an ma ala an b'a ɲini fɛ élection ko kuma maliyɛn bɛɛ c'est à dire que comme min ye élection ko kuma ye kafiriw bɛɛ la ɲinɛ o kɔ o ta ka bɔ kafiriw bɛɛ dusukun na mɔgɔ minnu b'a la ko élection ka kɛ bilayi doni sigi u kun doni min b'a to n'o bɛ ɲinɛ Mali élection kɔ doni min b'a to n'o bɛ ɲinɛ a y'a faamuya b'a la Asimi ka to a la ka taa n'a ye an ka taa n'a ye bilahi o de y'an kɔ ŋaniya ye n'an ko k'an bɛ temps perdu tuguni ka taa munumunu c'est à dire que an bɛ ka avancer n'an ko k'an bɛ segin an kɔfɛ tuguni ko ka na mais a bɛ komi an bɛ ka na segin don n'an ko ko élection de ka kɛ a bilahi a bɛ komi an bɛ ka segin de an bɛ segin mun na an bɛ segin mun de la non an ka taa n'a ma ɲɛ ko i y'a faamuya b'a la ko sow ye boli daminɛ min bɛ ɲɛfɛ a ka taa dɔrɔn mais n'i ko k'o ka segin ka na don ko kana boli non élection ko nin a bɛ komi an bɛ n'a ta zéro de la tuguni mais a départ kɛra déjà an ka taa n'a ye foyi tɛ yen ni min tɛ Asimi fɛ i kunko ten i bɛ maliyɛnw ɲininka lahara y'a faamuya wa fo Tokiyo fo Alijinɛ kɔnɔ mɔgɔ tɛ sɔrɔ min tɛ Asimi fɛ a tɛ yen mɔgɔ tɛ min tɛ Asimi fɛ o de ye constitution ye o de ye constitution ye jamana kɔnɔden fanba ka laɲini ye min ye o de ye sariya ye o de ye constitution ye mais c'est ça voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen bonne nouvelle fana bɛ yen min ye Segu kɔma taxi ye zondenw y'an ka usine minnu ci ka nɛgɛw feere ka sumanw feere ka duw feere ka terrainw feere Asimi nana bɛn a bɛ k'a bɛɛ lawuli Segu kɔma taxi i y'a faamuya b'a la a bɛ wuli i y'a faamuya b'a la mois de avril kɔnɔ mois de avril i y'a faamuya b'a la kɔma taxi wulitɔ don mɔgɔ ba joli bɛna baara kɛ o kɔnɔ ne balimaw walayi mɔgɔ fɛn o fɛn ma kɛ nin cɛ in fɛ i ye kafiri de mɔgɔ fɛn o fɛn tɛ Asimi fɛ n bɛ segin a kan ɲɔgɔn kafiri den ma wolo dugukolo sanfɛ mɔgɔ fɛn o fɛn tɛ Asimi fɛ bilayi kafiri den don i y'a faamuya b'a la halaladen tɛ mɔgɔ fɛn o fɛn tɛ Asimi fɛ kafiri den don ni e ta ye Mali ko de ni e sɔrɔla Mali kɔnɔ ni e ye halaladen de ye bilayi ni e banna Asimi na an b'an yɛrɛ ɲininka e tɛ maliyɛn ye tɔɔrɔ min tun bɛ anw kan suɲɛni min tun bɛ Mali kɔnɔ jigilatigɛ min tun bɛ anw kan jɔnya min tun dalen bɛ anw kan anw ka jamana tun tilala fila ye ka anw fantanya ka anw bantanya ka anw ta tiɲɛ mɔgɔ kana bi fɛn fɛn tiɲɛna a bɛ k'a bɛɛ dilan e ka n'i jɔ k'a fɔ k'o man ɲi bilayi ye kafiri den ala jugu faso kumasoluden e ɲɔgɔn jahanama kɔnɔ den ma wolo parce que fisuruwale ye jahanama kɔnɔ den de hali jahanama yɛrɛ ko k'a tɛ fisuruwale fɛ ayiwa politisiyɛnw y'an ka usine fɛn fɛn feere i y'a faamuya b'a la k'a ta tiɲɛ k'a sigi a sen tɛgɛ kɔnɔ nin funankɛnin bɛ k'a bɛɛ wuli ka jɔ a sen kan kɔman taxi Segu kɔman taxi a baara bɛ daminɛ i y'a faamuya b'a la mois de avril kɔnɔ e masa an ka kɛ hɔrɔn ye sa kɔman taxi Modibo Keyita ye usine fɛn fɛn dilan i y'a faamuya b'a la politisiyɛn fɛn fɛn na Musa comment ça s'appelle Modibo kɔfɛ bilayi o y'an bɛɛ mago sa k'an bali baara la k'an bali kɛnɛya la k'an bali fɛn bɛɛ la foyi n'i taara Mali dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ bi minɛn bɛ yen hali a ɲɔgɔn tɛ Japon n'i taara i y'a faamuya b'a la Mali dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ bi minɛn bɛ yen hali a ɲɔgɔn tɛ Japon wa terrain an ka terrain a jɔra nin politisiyɛn ninnu de tile la Asimi bɛ k'a bɛɛ wuli bi sɔrɔdasiw ta tiɲɛna nin politisiyɛn ninnu de tile la k'an ka marimafɛnw jeni k'an ka sɔrɔdasiw sen siri k'u da siri maliyɛnw bɛ ka sa an ka jamana bɛ ka minɛ Asimi de nana k'o ban pewu Mali bɛ ka k'an ta ye wa kɔma taxi o fana bantɔla don Mali terrain o wulitɔla don i y'a faamuya la baara bɛɛ ka kɛ a ka bon hakili ma an ka to nin président in kɔ nin ka ɲi fo ka dama tɛmɛ maa ɲɛnama don maa ɲɛnamaden don an ka to a kɔ an ka tugu a kɔ ne balimaw bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an ɲɛ bɛ kaw jim ani Umaru Mariko ninnu bɛ panpan na dɔwɛrɛ tɛ dɛ ne y'a fɔ Asimi ye yan n ko politisiyɛnw n'u kulela u to yen n'u sɛgɛnna u b'u makun Mali bɛɛ b'i fɛ Mali bɛɛ b'i kɔ ayiwa foyi tɛ se la bilahi n bɛ n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma ne ma mɔgɔ ye i y'a faamuya b'a la Ivoirien fara Burkinabé kan Burkinabé fara Tchadien kan Tchadien fara i y'a faamuya b'a la Togolais kan Togolais fara i y'a faamuya b'a la hali laharakaw kan ne ma mɔgɔ min tɛ Asimi fɛ bilahi n bɛ n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma ne ma mɔgɔ min tɛ Asimi fɛ bilahi ne ma mɔgɔ ye ɲana faransi yan min tɛ Asimi fɛ en tant que farafin de hali tubabu n'i ko Asimi bɛɛ b'a fɛ ne y'a fɔ n k'i kana siran ta constitution ye hɔrɔnw de ta ye zon da man ka don constitution dilanni na Amadu Koyita Keyita Mayiga o kulela yan Asimi tɛ constitution dilanbaga ye sariya bɛ ka sɔsɔ ka fan bɛɛ kɛ bofara ka tagama plateau bɛɛ ka se diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ ma k'i kana ta
i y'a ta o de bɛ ka wolo ka Jimi ninnu ka bɔli ni Umaru Mariko ninnu ka kuma la parce que o bɛɛ bɛ n'a fɔ de sisan n'an ma kɛlɛ kɛ n'an ma kuma tɛ ta bilahi a bɛɛ a kun filɛ nin kuma fa fila ba filɛ depuis Amadu Koyita taara ka Jimi bɔra i y'a faamuya wa Mariko bɔra a fɛ bɛɛ bɛ ka bɔ fasoden jugu bɛɛ lajɛlen bɛ ka panpan bi n y'a f'u ye k'i kana politicien ninnu ta kunu fanga tun b'olu de bolo o de y'an faw ka nafolo suɲa kɔrɔna wari min débloquera y'a faamuya wala comme 500 milliards a wari ma don kɛnɛya la a ma don musɔrɔ la a ma don foyi la Amadu Koyita tun b'o fanga kɔnɔ an ka kɛra a kana nafolo suɲa mais a démissionnera wa ko wari ma don kɛnɛya la wa a ye kɛlɛ kɛ wa ko wari ma don musɔrɔ la wa a ye kɛlɛ kɛ wa ko wari ma don masque la wa Amadu m'o kɛlɛ kɛ dɛ o ka bɔ dɔrɔn ka kule ka taa plateau la ka se diinɛ ɲɛmɔgɔ ma aw ka Amadu zo mɔgɔ nɔgɔlen kasa bɔlen ala jugu i y'a faamuya wala faso kumasuluden k'o ta ko ka taa don an ka constitution na fɛn sanuma est ce que i y'a faamuya wala fɛn sanuma est ce que fɛn nɔgɔlen kan ka taa o kɛrɛfɛ wa a bɛ komi sisan ni ko i bɛ taa poubelle sigi misiri kɔnɔ walima ka taa ɲɛgɛn sigi misiri kɔnɔ o bɛ passer cogo jumɛn o tɛ passer o tɛ passer wa foyi tɛ ka Kawujimi ninnu jama foyi tɛ ka mɔgɔ tununnen ninnu bɛɛ labɔ wo kɔnɔ nin sababu nin de bɛ ka to n'u bɛ ka kuma bi parce que bɛɛ b'a fɔ ni ma kuma tɛ ta ni ma misikili yira n tɛ ta ani ma faso burujan tɛ ta an ye nin fɔ cɛ bi ala mɛ an tɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye o an tɛ se ka cɛ ninnu kana dan ka kule dɛ u ka bɔ mu siri yɔrɔ la u tɛ se ka papaga dilan ninnu kana dan ka kule kana dan ka faso lagosi bila u ka kɛ jadisu o tɛ se ka papaga kɛ aw kana ninnu ta n'a ye ninnu ta a bɛ mɔgɔw tɔ de ɲɛ don aw la parce que bɛɛ b'a fɔ ni ma faso lagosi n tɛ ta bɛɛ b'a fɔ ni ma taa sigi plateau la ka Asimi nani n tɛ ta an ye nin de fɔ yan n'i y'a ye Kawujimi bɛ panpan na bi dɔwɛrɛ tɛ dɛ a ye Amadu Koyita de ta parce que Amadu Koyita tun bɛ ka kuma de k'aw lagosi ka dɔ fɔ aw ma n'a y'o ta c'est normal hali ni k'a sɔrɔ Kawujimi tun bɛ ka siran a bɛ bɔ a ka wo kɔnɔ ka na wa aw bɛɛ bɔ kun filɛ nin dɛ aw kana taa ɲini yɔrɔ si nin don ni Amadu tun ma ta bila ninnu tun tɛ bɔ wo kɔnɔ mais tellement que Amadu taara o fana b'a fɔ n'an ma bɔ ka faso e ma Kawujimi bɛ t'i sigi ko Faransi ye min kɛ Mali y'a donna ta bɔra ta foyi tɛ Amadu Koyita tali kɔ ni Amadu Koyita tun ma ta a tun tɛ k'u cɛla min bɛ bɔ bon Amadu Koyita y'aw nɛni ka kuma sugu bɛɛ fɔ aw ma aw ka tila k'o ta k'o kana da don constitution dilanni na tɔw fana b'a fɔ n'an ma kuma tɛ ta parce que Mali ko tɛ place ko don Amadu Koyita kuma sugu bɛɛ fɔ aw ma yan an y'a fɔ aw ye ko Mali ko tɛ a ma to ɲɔgɔn janfa ka taa place ni ta place ni faden to ka t'o ta Amadu Koyita kuma sugu bɛɛ fɔ nin fanga in ma a welela y'a faamuya wala place ɲɛnama yɛrɛ tɛ a taara an sen don o la k'a to ɲɔgɔn to kɛnɛ ma wa fɛn fɛn bɛ kule la a bɛɛ kafiriden a bɛɛ faso kumasuluden a si ta tɛ Mali ko ye wari ko k'an ka impôt ta dɔrɔn ka kari o kɔnɔ bon Kawujimi ninnu bɔ kun filɛ nin de sisan ni Amadu Koyita tun bɛ ta Kawujimi tun tɛ bɔ Mariko ninnu si tun tɛ bɔ bɛɛ bɛ bɔ sisan ka taa pasi kɛ ka bagabagaliw kɛ ka kuma barabaw fɔ walasa an ka ta parce que n'i ma wo ci n'i ma kule o t'i lajɛ Amadu Koyita kulela yan ale taabolo o de a kulela IBK y'a ta a kulela ATT y'a ta a kulela ale bɛ ta nin cogo de la bon nin tun man ka kɛ aw tile la o Amadu Koyita nin tun kan ka juge de ɲɛfɛ bi aw tun bɛ waati min na kɔrɔna wari 500 milliards a taara min a donna mun na masque ma san fura ma san dɔgɔtɔrɔso ma équipé foyi Amadu Koyita nin tun b'o ministère la c'était lui qui était le porte-parole du gouvernement ale tun ye gouvernement ka porte-parole ye a taara yɔrɔ min na a tun b'a ɲɛfɔ bon n'a taara o ta c'est normal Kawujimi kɔngɔ b'a la a bɛ bɔ ka kule kasanke tɛ marché tuguni bɛɛ bɛ siran kasanke ɲɛ mɔgɔ yɛrɛ tɛ saya fɛ kasanke tɛ sanna tuguni Kawujimi ye kasanke feerela de sɛgɛn b'a la kɔngɔ b'a la c'est normal Amadu Koyita taara kule de fɛ a fana bɛ bɔ ka kule kasanke i bɛ tile sugu la kasanke tɛ san hali n'a sanna a tɔnɔ tɛ tɛmɛ dɔrɔmɛ 2 kan kasanke feerela ni ne ye nin jugusago den ninnu ye k'u b'u sigi ko ka Faransi dɛmɛ Faransi tɛrɛn sira d'a ma Faransi ye tɛrɛn sira dilan a yɛrɛ de kama o tun bɛ ka n'an faw n'an baw ta i y'a faamuya b'a la ka taa Faransi libéré waati min na o de la o ye tɛrɛn siraw dilan o ma dilan maliyɛnw kama dɛ ça veut dire que u yɛrɛ tun bɛ sigi yɔrɔ min na u tun bɛ k'o de dilan mais Kawujimi bɛ ka nin fɔ Mali mais c'est pas grave Mali bɛ ka avancer c'est pas grave voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛna saga groupe mɔgɔ ninnu na CDR mɔgɔ ninnu
ne y'a fɔ yan n ko tiɲɛ de bɛ laban ko bɛɛ bɛ laban tiɲɛ de ma saga ninnu ye kule kɛ ka bo fɔra ka kini kɛ Abidjan ninnu o mana jɔlen sɔrɔ yan Abidjan mu bɔra Fanta Sise bɔra an ye kuma minnu fɔ kunun nana segin o de kan an y'a fɔ yan ko tiɲɛ de bɛ laban i bɛ bo fɔra ka ko sugu bɛɛ kɛ n'i bɛ nkalon kan i laban bɛna jɔ Abidjan o bɔra ko fɛn fɛn ye i y'a faamuya b'a la Mali leaderw ta tiɲɛ Mali leaderw a kan bɛ Arasa de ma dɛ a kan tɛ mɔgɔ si ma mais comme il n'a pas de couille cɛ tɛ i y'a faamuya b'a la barika t'a la Abidjan ko Mali leaderw ko foyi m'u ta tiɲɛ k'u dɛmɛbaga k'u t'u dɛmɛbaga fɛ ko mɔgɔ min c'est que mɔgɔ min b'u kɔ n'i bɛ k'i nin di i y'a faamuya b'a la k'i ka nafolo di ka fɛn bɛɛ di k'u dɛmɛ jama la k'u dɛmɛ kuma la k'u dɛmɛ fɛn bɛɛ la walasa olu leaderw k'a yɛlɛ k'o t'o tigilamɔgɔ fɛ ko hasidiya bɛ CDR kɔnɔ bi k'a ka bon hakili ma an ma nin fɔ depuis kunun wa an bɛ nin fɔ don min na mɔgɔ fɔlɔ min bɔra k'anw kɛlɛ ko waso de bɔn kɔɲɛ Abidjan mu mɔgɔ fɔlɔ min bɔra ka anw dɔgɔya Abidjan do ni o Abidjan kelen nana i sigi hɔrɔnya kɛnɛ kan danbe kɛnɛ kan ko CDR tɛ avancer ko CDR tɛ don da la ko hasidiya bɛ yen ko ɲɛmɔgɔ tɛ tiɲɛ fɔ an bɛ taa min an ye nin fɔ kunun dɛ an ye nin fɔ kunun Abidjan mu ye anw dɔgɔya an ka Abidjan mu lamɛn u talen de wa bɛ taa fara jɔn kan minnu bɛ k'e kɛlɛ e perdira de wa i gagnera de i perdira de parce que i ye élément de perdu i man ka min perdu bɛɛ mago bɛ ka soutien sɔrɔ bɛɛ mago bɛ ka jama y'i kɔ min b'i dɛmɛ i ka hakilinaw la mais ne mago t'i ka jama la jama i b'a labila c'est à dire min ka d'u ye u b'a kɛ à un moment donné min mago b'u la minnu bɛ k'u chuchoter minnu bɛ k'u wele u bɛ taga yen an ka leaderw dɛsɛra ka nin de faamu quoi fɛn bɛɛ tɛ wariko ye bɛɛ tɛ natamɔgɔ ye bɛɛ tɛ wari nɔfɛ quoi bɛɛ tɛ tɔgɔ nɔfɛ reconnaissance rien que la reconnaissance ça veut dire qu'avec Mado encouragé avec Mado ka danaya to sinsi mais quand il travaille pendant des années pendant des mois pendant des semaines pour quelqu'un arrête à do kebe quoi à un moment donné il va décourager moi me ka considérer le tout il a beaucoup de ni mo chama soro maliko kelen na akacha chamte kuma kun fait billahi nete kuma kun fait de ayi obla il bɛ se k'a fɔ i tɛ cam kunkolo fɛ a man di ye ou bien c'est à dire qu'il bɛ bɔ min dajɛ bɛ o fɔ cam tɛ kuma kun fɛ dɛ non cam tɛ kuma kun fɛ o ɲɔgɔn de ye CDR sɔrɔ yan CDR Faransi o ɲɔgɔn de y'o sɔrɔ yan je vais dire CDR même tout court CDR bɛɛ o ɲɔgɔn de ye CDR sɔrɔ ils ne connaissent pas les valeurs de l'homme ils sont là seulement an ka taa dɔrɔn a banna ils s'en foutent des gens minnu n'a sɔrɔ là qui sont utiles. Ceux qui ne sont pas utiles, ils veulent les moments où vraiment on a du monde, là, il faut vous confronter. Bon, mba la joie pour que la vidéo kana janya. Déjà, la vidéo benga passé sans faire. Outlebe Abidjan kumakana. Arasa mago te ela mago be muso de la. Arasa de umba no e natai no ko ministère kono de beke. Parce qu'ale beta di arasa mafu. Kata ku de arasa mafu. Hali ni wati na be Bamako. Ale de bɛ décision ta CDR kɔnɔ n'a tɛ mɔgɔ min fɛ n ka cɛ i bɛ bɔ a kɔnɔ de an ye nin bɛɛ fɔ kunun ne nan'i sigi bi ko mɔgɔ min tɛ se ko la k'o de bɛ jate CDR kɔnɔ mɔgɔ min bɛ se ko la o tɛ jate e y'o dɔn bi de yan an m'o fɔ ye kunun ni bɔra ka anw buruja wa e tun kan k'i makun yɛrɛ de quoi k'i makun ka bɔ terrain kɔnɔ ten maa filɛ nin CDR saga ninnu bɛɛ bɔra i kama kunun k'i tɛ foyi la CDR kɔnɔ ni jɛnɛya tɛ i tɛ foyi la ni sonyani tɛ o Abidjan kelen de sigilen bɛ a ye taara ni karisa ka wari ye arnaqueur do CDR saga ninnu bɛɛ bɔra kunun ka vidéo k'i kan k'i ye zon de k'i taara ni jɛkulu wari ye CDR sagaw ye nin bɛɛ fɔ bon nkalon kɔ filɛ an ko Arasa ye nkalon de ye Arasa tɛ tiɲɛtigi ye nkalontigi don hɔrɔn tɛ hɔrɔn jɛɲɔgɔn tɛ anw bɔra kɔ ka faso ta e de tugura kɔ Arasa ka ɲi a ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ ni Arasa ye min fɔ o don bon e yɛrɛ filɛ bi ka bɔ ka Arasa kɛlɛ ko foyi ma leaderw ta tiɲɛ ni janfa tɛ foyi ma leaderw ta tiɲɛ ni hɔrɔnkolonya tɛ i kan bɛ Arasa de ma Arasa de ye CDR ɲɛmɔgɔ ye Arasa de ye CDR ɲɛmɔgɔ mais i tɛ se ka ta tɔgɔ ma de sinon i kan tɛ cɛ ma i kan tɛ muso ma i kan bɛ Arasa de ma mais i tɛ se ka Arasa ta tɔgɔ ma de bon tiɲɛ filɛ i mana san 100 kɛ nkalon kan don dɔ la bilayi tiɲɛ b'a lajɔ anw ye nin fɔ yan depuis 2019 an bɔra Arasa kɔ depuis 2019 k'a fɔ ko nkalontigi don kalabanci don jɛnɛyakɛla don hɔrɔnkolon don Mali cɛkɔrɔba ni denmisɛnnin bɛɛ k'i ka wari fara ɲɔgɔn kan k'a di nin denkolon in ma k'a ka to tiɲɛ kan ka Papa Darame deli
y'a faamuya la k'a ka so sanfɛla d'a ma k'a ka taa faso jɔ kɛ ye k'a ka yen kɛ faso jɔ kɛnɛ ye musow de sen tun bɛ minɛ ye bubu ka doso de tun bɛ dilan ye an ko nin ta tɛ mali ko ye an ka bɔ nin kɔ yan'an ka taa an yɛrɛ bila retard la e nan tan kolon bɔra o don o waati mago tun bɛ sunkurubaw la ni arasa k'i kunna ka arasa tɔgɔ ta musow bɛ k'i fɛ e fana tun b'o sira de kan bi o bɛɛ ma tigɛ ya o bɛɛ ma ban o bɛɛ banna bi a sigilen bɛ CDR ye fisirinwale de ye CDR tɛ mɔgɔ ka ɲuman dɔn CDR i b'i yɛrɛ faga CDR ye o t'a dɔn o bɛ mɔgɔ fɛn fɛn fɛ sagaw ni fɛnw an y'o fɔ a mɛnna o arasa to kunkoloma fɛ a bɛ sagaw de fɛ olu k'u ka wari fara ɲɔgɔn kan ka d'ale ma a ka musow sen minɛ e ka n'i sigi bi k'a fɔ ko arasa man ɲi nin ye jigilatigɛ ye tiɲɛ kɔ filɛ a ye to tiɲɛ kɔ de bɛ laban ne bɔra arasa ko don min na n y'a fɔ dɛ bilayi ko bilayi en tant que arasa ne bɔra arasa ko saga jigiba ne aras bala yɛrɛ le mouton de CDR bilayi ko mɔgɔ tɛ taa kɔ ne y'a fɔ o don de a video bɛ yen ko ni saga min filɛ nin n'a bɔra arasa kɔ bilayi ko mɔgɔ tɛ to a kɔ mɔgɔ tɛ to yen a bɛ caman fan bɛɛ kɔ wazo de bɔ n kɔɲɛ o tɛ o bɛ tugu bɛɛ kɔ o tigila di ko kɔ o tugura nin kɔ o bɛ tugu bɛɛ kɔ non an bɛ tiɲɛ de kɔ an bɛ ala de kɔ a ma laban anw ta la bi ne y'a fɔ aw ye ko an bɛ tiɲɛ de kɔ an tɛ mɔgɔ kɔ a bɛ caman y'an kɛ fɛn sugu bɛɛ ye a bɛ caman mana segin an ka kumakan bi CDR man ɲi CDR tɛ avancer janfa de b'a kɔnɔ nkalon de b'a kɔnɔ a bɛ caman ye nin bɛɛ fɔ a video bɛ yen an bɛ bɔ min kalama sunkuruba musonin fana bɔra Fanta Sise min julankolon bɛ bɛɛ ka téléphone kɔnɔ o dangaden pɔdimunaba in o fana bɔra k'i sigi a koto kan ko CDR man ɲi nkalon b'a kɔnɔ a donna ta a bɔra ta aw bɛɛ tun bɛ arasa k'u kala de nɔfɛ arasa denw b'a ko sabu muso fɛn fɛn mana don CDR kɔnɔ i y'a faamuya ba la arasa denw baw b'i gɛn de surtout ni yɛlɛla arasa fɛ ni yɛlɛla arasa fɛ arasa denw ba a tɛ to yen dɛ n y'a ta jɔlen na arasa kɛrɛfɛ Bamakɔ ale de filɛ photo la yan i y'a faamuya a b'a ka baara bila ka denmisɛnninw to so kɔnɔ ka taa yɛrɛ di arasa ma yen nɔ falimuso in e ka jɔlen lajɛ yan fɛ hali bi nin waati na n bɛ kuma na yɔrɔ min na a bɛ Bamakɔ o de bɛ ka bɛɛ gɛn ka bɔ CDR kɔnɔ arasa tɛ se ka kuma n'a ko min o de bɛ kɛ ni arasa ma sɔn o ma a t'a di arasa ma e mɔgɔ min bɛ baara kɛ a k'a ka wari ta a n'a ku ka taa bɛɛ di arasa ma ne yɛrɛ t'a dɔn a ye fɛn min sɔrɔ arasa ka jarakɛba in na o arasa ka d'a ye dɛ ne yɛrɛ ta sabu a ma cɛ bila arasa ɲɛ kuwa a tun bɛ furu fɛn fɛn na a furu bɛɛ sara arasa nɔfɛ arasa bi a filɛ nin ye Bamakɔ in na a denw bɛ yan bɛɛ b'a dɔn ko vacances ma ta foyi ma ta mais a bɛ Bamakɔ nin waati in na vacances tɛ foyi foyi tɛ yen i duralen tɛ ka bɔ i denw kɔrɔ nin waati in na mais a b'a denw kelen to so kɔnɔ ka taa yɛrɛ di nin ma a bɛ caman bɛ bɔ a kɔnɔ sa nin de ye président arasa yɛrɛ tɛ président ye arasa denw ba de ye CDR tigi ye n'a tɛ mɔgɔ min fɛ a t'i fɛ de arasa tɛ se ka foyi bɔ a la arasa denw ba ale de ye décision ta a ye Fanta fana lamɛn pour que vidéo n ka bɔ vidéo kɔnɔ. Fɔ dugumala la mais kuma dɔw fɛnɛ kan ka fɔ kɛnɛ kan bɛɛ k'o ye tiɲɛ tɛ baden fɛ hali n'i bɛ sa tiɲɛ i b'a fɔ mɔgɔ kelen tɛ se ka kɛ jɛkulu kɔnɔ ka bɛɛ tɔɔrɔ bi a bɛ bɛɛ tɔɔrɔ kɛ n ko ale de ta ye arasa ye ale de ta ye arasa ye hali nin waati na filɛ nin ka taa di arasa ma fu e bɛ taa d'a ma fu wa ale de ta ye jɛkulu de ye wa a bɛ bɛɛ tɔɔrɔ an y'a fɔ aw ye k'a ka bɔ a kɔnɔ a man ɲi an y'a fɔ aw ye k'a ka bɔ a kɔnɔ nkalon de bɛ yen aw y'anw kɛ dangaden k'anw kɛ fɛnw ye k'an ka kumakanw ta k'u segin aw ma yan a bɛ cogo di bi a bɛ cogo di aw saga damaw sigilen tɛ arasa man ɲi CDR man ɲi nkalon de b'a kɔnɔ janfa de b'a kɔnɔ mɔgɔw faw bɛ nɛni mɔgɔw baw bɛ nɛni a donna ta bɔra ta anw ye nin fɔ depuis kunun n'aw tun bɔra anw nɔfɛ sisan t'aw y'a sɔrɔ nin jugusagodenya la mais a ye mɔgɔw lagosi yan nin Fanta tun bolo ko n'ale ye jɛnɛ lagosi ka anw kɛlɛ tɔɔrɔ min bɛ jɛnɛ la ale bɛ n'o sɔrɔ o tun b'o dɔrɔn de nɔfɛ sanga a bɛ caman bolo tɔgɔ min tun bɛ danni na tɔgɔ min tun bɛ ne la tɔgɔ min tun bɛ jɛzɔn na n'anw gɛnna ka bɔ CDR kɔnɔ ale bɛ n'o bɛɛ sɔrɔ a bɛ cogo di nkalon kɔ ye malo de ye k'anw buruja pendant an bɔra CDR kɔnɔ ka bɔ sympathisant bɔra a kɔnɔ hali bi arasa ma kisɛ sɔrɔ a sigilen filɛ sirada de la a ka réunion bɛ kɛ sirada la a ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ barika tɛ nin na nin tɛ don da la ɲamaden don a tɛ don da la nin ma sɔrɔ so ni nin tun ye halaladen ye jama min tun b'a kɔ a tɛ pɛridi a la mais nin ye ɲamaden de ye bilayi ni nin tun ye halala ye sisan tun b'a sɔrɔ Asimi kɛrɛfɛ walima ale de tun ye Mali président ye mais ala ma nin da foyi de kama wa a ka jugu ka tɛmɛ maliyɛn bɛɛ kan
5 ans visa de Flabolo, 5 ans visa. La Sissemara non fait français. Et ça m'a balayé à non fait. On a 12 nous fait, on est 24 nous on est malais jeunesse signalement bébé en français. 5 ans visa de Barassa Boulou. A non fait moi cité à Emin demain. A non mo djouté. Et wa tchewo tchei den toro dans la harka sara sangadima, harka keme fladima make. Mo de tabeta le kona tateta mo kono. A non si djouguma wolo mali du kolo koka. A non mo djouguma wolo aras bachi. Mɔgɔ de b'a fara ɲɔgɔn kan saga ni waati bɛɛ ka d'ale ma mɛ i t'a ye abada ko arasibati ye nin bɔ a kun ko k'a di mɔgɔ ma i t'a ye fo ka diɲɛ dugukolo meleke visa b'a bolo 5 ans o ka kan n'a ka denmisɛnninw ye a n'u bɛ to ka segin n'u yɛrɛ mago jɔra faransi la waati min na u bɛ se ka na u yɛrɛ ma e ye jɔn y'a nɔfɛ sama bali filɛ nin sɛgɛn bɛ ɲini k'o faga sama bali denmisɛnnin fitinin hɔrɔnya b'i la i bɛ se kuma la fɛn bɛɛ i yɛrɛ to nin bolo gandi maliyɛn bɔra arasa ko don min na an ye 100 de fara ɲɔgɔn kan k'a di gandi maliyɛn ma k'a don micro la a kɛra nin Facebook kelen sanfɛ 100 ka fara ɲɔgɔn kan k'a di gandi maliyɛn ma a y'a don micro la depuis a ye micro san k'a ka studio dilan a filɛ nin ye bi hɛrɛ baden e sama bali filɛ nin ye fo k'i n'i ma nɔgɔ si yaliku ye ninnu filɛ nin ye depuis u bɔra kɔ u bɛɛ kɛra fɛntigi ye yaliku ye bɛɛ ka mali constitution dilan bi arasa tɛ mɔgɔ dɛmɛ a tɛ mɔgɔ fɛ a kelen pe Abicham ninnu y'an kɛlɛ yan arasa ye ala de ye mɛlɛkɛ don n'a ye min fɔ don e Abicham ka tila ka bɔ ka na ko danbe tɛ arasa la ko arasa ye fisirinwale de ko arasa tɛ mɔgɔ ɲɛnama fɛ e Abicham kɔni o fɔ bi mais c'est une honte n b'aw bila yan ala ka bi nɔgɔya komi ninnu ye sagaw de ye mɔgɔ ka n'i ka temps perdu ninnu na quoi ninnu ye moutons de ye mɔgɔ ka n'i ka temps perdu ninnu na a b'an sɔrɔ ɲɛfɛ anw ye nin fɔ mɛ anw taara ne filɛ nin san miliyɔn caman bɛ n bolo Dani de Paris, il y a qu'à Doudjo. Jason Flynn a immobilisé ça 20, il y a famille à 35 000 euros. Jason a immobilisé à 35 000 euros. Jason Flynn a qu'à Dou. Harry a qu'à une Asimika Koulubaka. Jenaka. Moi, fin boire quoi, ben Hereso. Mais ni ba ko ite do dala ite Hereso. Harry Mogote qui fait. Harry du Mogote Sigila. Ni Berasa ko Bilay. Harry Mogote Koumi fait. Ni Berasa ka Djakulu kono. Bilay ni Mogobe ben. Harry New Tifo. Billahi ni ba ko i be ke joli mangodi mɔgɔ tɛ kumi fɛ mɔgɔ t'i fɛ ya bɛɛ bɛ ban i la mais ni bɔra kɔ bi la i bɛ kɛ komi sanu bereni ni mɔgɔ min ye fa bɛ yɛlɛ ni mɔgɔ min ye fa b'i fo ni mɔgɔ min ye fa b'i sɔn hali o don an balimamuso Ajaratu Kulubali a ye samara den 10 ni kɔ de bila ka na di ne ma ni fini Ameriki hɛrɛ bɛ ka bɔ fan bɛɛ fɛ mais n'i bɛ nin si juguden in kɔ e garijɛgɛ bɛ siri i ta bɛ tiɲɛ i bɛ kɛ jolimango ye mɔgɔ t'i fɛ mɔgɔ tɛ yɛlɛ i fɛ mɔgɔ t'i fo ya i tɛ don da la i ta bɛ tiɲɛ de hali i tɛ muso sɔrɔ n'i b'a kɔ hali muso i t'a sɔrɔ mais n'i bɔra kɔ i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ Abicham e ka n'i sigi bi ko arasa man ɲi an ma nin fɔ kunun tiɲɛ filɛ anw ye nin fɔ kunun k'a man ɲi i y'anw lagosi yan i nana segin an ka kuma kan yan CDR tɛ avancé bi la ni CDR avancé la o kɔrɔ ko an bɛ ka kuma min fɔ ko tiɲɛ tɛ CDR tɛ avancé a tɛ don da la n'a fɔra ko arasa min tun bɛna ta 2023 o de bɛ k'a ka réunion kɛ sirada la bi kize t'a bolo foyi t'a bolo a sigilen bɛ karata buguni de kɔrɔ a bɛ k'a ka réunion kɛ ala de ka ɲi merci beaucoup